Ne tɔgɔ ye Nuhu Kone, chef de département communication éducation routière à l'ANASER. N ɲɛsinnen bɛ ka kunnafoni jɛnsɛn ani ka mɔgɔw lafaamuya ka mɔgɔw lakalan ko la route la ne do chef de département ye. ANASER cakɛda ye mun ɲɛsinnen bɛ ka siraba kasara kɛlɛ baara wɛrɛ tɛ o kɔ. An tɛ mɔgɔ ɲɛbɔ, an tɛ polisi ye, an tɛ gendarme ye, an kɔni ta ye ka mɔgɔ bilasira ni sensibilisation ye. Ayiwa an filɛ ka mun daminɛ sisan sɛnɛkɔrɔla ko kura tɛ. A kɛra selicinin ye o, a kɛra seliba ye o, ANASER an ka ɲɛmɔgɔ u b'an bila sira kan. U b'an bila yɔrɔ jumɛn? U b'an bila yɔrɔ fila de kan. Duguba kɔnɔnaw ani wula kɔnɔnaw. Duguba kɔnɔna an bɛ mun de kɛ? An n'an ka ekipu bɛ bɔ, an bɛ taa carrefour la, an bɛ taga rond-point na ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw lafaamuya. A ye boli dɔɔni dɔɔni, a y'a kɛ cogo dɔn. Minnu ye moto bolilaw ye a b'a fɔ a ye kasiki don. Hali sécurité an b'o matarafa f'u ye k'a fɔ k'u ka sabali u ka taa dɔɔni dɔɔni sabula an b'a dɔn jama ka bon duguba kɔnɔna la, jama ka bon kosɛbɛ. Dɔw bɛ taa u ka fini san la, dɔw bɛ taa ka ɲɔ san na, dɔw bɛ taa ka fɛn san na. A bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw cari duguba kɔnɔna la. An b'o kuma u fɛ k'u lasabali, k'u bila siraw kan ka fɔ a ye sabali, a ye boli dɔɔni dɔɔni. O de y'an ka baara ye ni seli sera. Duguba kɔfɛ sisan an bɛ taa wula kɔnɔnaw la. I n'a fɔ Bamakɔ ni Segu furancɛw. An ni gendarmew de b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O dɔrɔn tɛ Bamakɔ, Kulukoro b'a la, Bamakɔ Segu b'a la, Bamakɔ Sikaso b'a la, Bamakɔ Kayi b'a la. Dugujajan ninnu olu bɛɛ lajɛlen de b'a la. An n'akipu bɛ taga, an bɛ mɔgɔw bilasira ka mɔgɔw sensibiliser. Minnu bɛ boli kojugu kɛ, radar b'an bolo ani gendarmew an b'o tigi signaler. O ni mun ka kan, o ɲɛgɛn mun ka kan, o ɲɛgɛn bɛ da o kan. Ani minnu ma kasiki don, an b'o sensibiliser. Ani minnu ye bagan ni adamadenw don mɔbili kɔnɔ k'o fa u ma daga vraiment o ma sɔn o ma. An b'olu fana an b'u bila sira kan parce que an b'u baganw labɔ k'a fɔ aw ka taga siɲɛ wɛrɛ a bɛ na dɔrɔn a ko wuli bɛ na a bɛ baganw ladon ko na a bɛ taa n'a ye. An tɛ sɔn cogo si la ka baganw ani mɔgɔninfin kɛ ɲɔgɔn kan mɔbili kɔnɔ. Ani dɔ bɛ yen ko surnombre surcharge ka mɔgɔw damatɛmɛ caya mɔbili kɔnɔ ani kɔnɔ. Sabula bɛɛ b'a fɔ ko n bɛ n taa yɔrɔ de ɲini seli sera. Chauffeur dɔw bɛ yen u t'a faamuya u bɛ mɔgɔ caman de ta ka mɔbili fa ka damatɛmɛ. N'an y'o fana ye an bɛ mɔgɔw labɔ. An b'a fɔ a bɛ mɔgɔw la. An b'a fɔ chauffeur ka taa wɛrɛ ɲini ka na minnu ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ olu bɛ to kɔnɔ u bɛ taga. Parce que mɔgɔw b'o de fɔ ko k'an ka ɲini Ala fɛ an ka se yɔrɔ de ɲini. Ala ko ye tiɲɛ ye i fana ko dɔ bɛ yen i kan ka olu matarafa yaasa bɛɛ ka se hɛrɛ la. Bɛɛ dɔn ko seli ye fɛn dɔ ye nisɔndiya de don. Bɛɛ hɛrɛ ka se i seyɔrɔ la. N'aw kumana ka dɛsɛ n'a ma sɔn dɔrɔn n'aw sera poste contrôle min na a y'a fɔ gendarmew ye olu kan ka mun k'o la u b'o k'o la. Vraiment an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ to k'o bila sira kan. Bi bi in na kɔni mɔgɔ caman b'a dɔn k'a fɔ ko ANASER bɛ baara mun na dugutaga sira ninnu kan tiɲɛ yɛrɛ la o caman b'a kalama. An tɛ saliya o baara la tuma bɛɛ an bɛ chauffeur former hali sisan an bɔra ka chauffeur joli kɛmɛ seegin ninnu former tuma bɛɛ an b'o former n'an y'o former dɔrɔn an tɛ dan o ma dɛ an bɛ tila ka taa contrôle la sisan k'o ɲininka e bɛ ka boli an bɛ to ka question poser u kun i n'a fɔ sisan e ka mɔbili i bɛ ka boli kilomɛtɛrɛ hakɛ jumɛn na dɔw b'a fɔ an b'a fɔ 90 à l'heure kilo 190 heure la an bɛ to ka o idéw f'u ye k'o bilasira n'u ye vraiment c'est des gens an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo tuma bɛɛ an bɛ to ka o bilasira ninnu kan voilà. An bɛ se ka conseil min di mɔgɔw ma sisan i n'a fɔ duguba kɔnɔnaw yɔrɔ min bɔra ka kuma fɔlɔ min fɔ ni polisiw ko u ma u ka dan yɔrɔ min na u ka dan yen ni ANASER baarakɛlaw ko u ka dan yɔrɔ min na u ka dan yen u ka taga dɔɔni dɔɔni u k'a dɔn k'a fɔ ko sira tɛ olu dɔrɔn ta ye sira ye bɛɛ de ta ye bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ sira kan musobolila boliyɔrɔ bɛ yen motobolila boliyɔrɔ bɛ yen mobilibolila boliyɔrɔ bɛ yen senatɔma fana tamatɔ yɔrɔ bɛ yen bɛɛ ka taa place la o de ɲɔgɔn tɛ sira kɔnɔ an bɛ to ka u wele ka to ka u bila u siraw kan ka conseil d'u ma u ka to ANASER mɔgɔw kɔ u ka to polisiw kɔ ni Ala sɔnna ma a kasara tɛna kɛ inchallah yan ni chauffeur bɔra yen tricycle bɛ yen senzabatigi ninnu an y'u caman de former
an ye mun former a kɛra Mɔdɛli la an ye mɔgɔ camanba de former o yɔrɔ la paseke cogo cogo an ɲɛ b'a la sisan o ye mobili bolifɛn kuraw de don fɔlɔ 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 u tun tɛ yen sisan u nana dɔrɔn u bɛ ka caya n'an ma wuli ka jɔ a kana kɛ sababu ye olu fana ka kasara caya ka tɛmɛ tɔw kan an ye kɔn an kɔn olu ma ka to k'olu former ka to ka kuma olu fana fɛ wala an b'o fara baara la wala hali wotoro bolila ninnu fali wotoro ani so wotoro an bɛ to ka sira ninnu an bɛ to ka u nɔfɛ ka to ka a bɛ fɔ ko ka taa jɔ a bɛ fɔ a bɛ yɛlɛko yɛlɛko o kɔfɛ an bɛ to ka olu nɔrɔ fɛnw na o bɛ kɛ sababu ye a bɛ sɔrɔ kasara bali i n'a fɔ sufɛ paseke olu ka taama caman ye sufɛla de ye an bɛ to k'o baaraw de kɛ an bɛ taga ni dɔgɔjɔ don yɔrɔ wotoro caman de bɛ na sugubaw la an b'an ka mɔgɔw labɔ u bɛ taa o baaraw kɛ wala o ni mɛriw bɛ wuli ɲɔgɔn ma o ni mɔgɔw bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ fo ka taa se a dan na o de y'an ka baara ye wa an tɛna saliya o la ala barika la an ka ɲɛmɔgɔw fana u b'an kɔ an ka minisiri b'an kɔ an ka b'an kɔ o baaraw ninnu na an tɛna saliya o la don o don an bɛ taga siraw kan an bɛ taa na an b'an ka baara kɛ fo ka taa se a dan na ni ala sɔnna ma